اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أيوة أم ببلا جلن فو كرموني لا ملك له أم بدوك أو يكدوين أو في على كم بصابما. رسالة ابن أبي زيد نمبر فما كوا رسالة أكم مقدمة من بيت توحيد لا أم بكم على ركا وبالله تعالى التوفيق. أكو باب ما نيفهم بابو يه تنطق الألسنة ننهم بكما بهني ويه وتعتقده الأفئدة ندسكم بوسري من واجب أمور الديانة كابن الدين كو واجب له ما فهمي أو واجب له يكاسري دسكونا يكافو يدافن له أبنا أودو دفن بابو ينكنا من ذلك الإيمان أقول لمن أبي ولي أولا بالقلب ندسكوني والنطق أن كما باللسان نيني من أبنا من فو إكاسري دسكونا إكافو إننا وكما يجمعني أن الله إكادالك فو ألا إله مسد واحد مسكلم تو لا إله باتو مسات من باتو شيرك غيره فو ألا كلم تو ما يكون سري إدسكونا إكافو إدالا لا إله إلا الله ما يبافو إدسكونا إكافو إدافنا لا الله سبحانه وتعالى كلم بيو دني باتو كاكا والدي مسا كلم بيو فلانا دي على ولا شبيه بونيغونانتي له على لا كا فو فندو بي كوني على بولندو اي اوتي نو على ني فوي بولنده على جاتي ني فين بولنده اما انكوتو ني فين بولنده ولا نظير نيغوناتي له على لا كافو فندو بي كوي على نيغون والما وي على كاتيجوري اوتينو أورلا ألاكو ولم يكن له كفوا أحد دونك نيغوناتي على لا على ني فوي تكليني ولا ولد له دينتي على فيه دين فانشي أتشمان وأمسو ماما دين فانشي تي على فيه منون كو ديمبي على فيه غالون في يهوديو يافو كاتيمي كريتيون يافو دينتي على فيه على مغوتي دينا ولا والد بانغي با فنته له على لا كافو على كونتينو دودي على بانغي تعالى الله على كبو أما على كرة لين أما بانغي باتي على فيه قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ألم ما فهم بانجي ولم يولد فهم على بانجي ولم يكن له كفوا أحد مغسمك على نغي مغسمك على نغي فويتمي على نغي ولا صاحبة فر مسوت له الله سبحانه وتعالى فيه ألم مغوتي فر مسولا ألم مغوتي دينا ولا شريك له جنيغنتي على لا أجاتي لا أكا باراو لا أكا معبوتو لا على كلم بيودلو أكا فهم بلاجلنا ليس ابتداء دمنة لأوليته على كفولغانكي هو الأول على دي فولوي أكا فولوي فانا دمنة على كافو على كالا دمنة واتي دلا أي أوتي على بينو دي واتي تي على بينو دي واتي تي ولا انقضاء بان فنت لآخريته أكل باغان كيان الله هو الآخر على دي لباني فين بيبان على دي تبان على دي تبان أكا على فنت دانتي على داندالا وكما منهم دالنتي على كلا ملحدون وهي أبو حنيفة ويا نينغا كويلي على nana wati jumai ako ala beno depi wati te ako wati jumai de okuma ala beno depi wati te foite ala nye wal awal akuma ko anka jate tassa nani jumai men nani ye uko saba
ko jumɛn bɛ saba ɲɛ ko fila a k'u ma jumɛn bɛ fila ɲɛ ko kelen a k'u ma ko jumɛn bɛ kelen ɲɛ ko foyi tɛ kelen ɲɛ o kuma ko ni jate sɔrɔla jate ko foyi tɛ o ɲɛ o kuma ko Allah subhanahu wa ta'ala min ye kelen pewu ye dun o kuma b'a yɛrɛ k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-awwal foyi tɛ Ala ɲɛ huwa al-awwal wa ka fɔlɔgankɛya fana dan tɛ Ala la yablughu al-wasifuna magankutukɛlaw tɛ se kun hasifatihi Ala ka magankutu yɛrɛ haqiqa yɛrɛ ma ay haqiqata sifatihi Ala ka magankutu yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ Ala magankutu Ala bɛ tanto ayi i kɔni bɛ se ka Ala ka magankutu dɔ fɔ Ala ye dɔnnibaa ye Ala ye ɲɛnama ye i bɛ se k'o fɔ mais Ala ka ɲɛnamaya bɛ tanto Allahu hayyun Ala ye ɲɛnama ye Ala ka ɲɛnamaya bɛ tan Ala ye dɔnnibaa de Ala ka dɔnni bɛ tan Ala bɛ mɛnni kɛ Ala bɛ mɛnni kɛ nin kɛcogo in de la Ala bɛ kuma kɛ nin kɛcogo in de la ayi o kɔni maa si tɛ ɲɛ sɔrɔ la i kɔni bɛ da la dɔrɔn Ala bɛ kuma Ala bɛ mɛnni kɛ Ala bɛ yeli kɛ Ala ye ɲɛnama de ye mais k'a fɔ a jati yɛrɛ a bɛ kɛ nin kɛcogo de la ayi mɔgɔ tɛ se k'o ɲɛfɔ adamaden bɛ kuma cogo min na n'i donna science la kuma bɛ kɛ cogo min na i b'o dɔn i b'o hakika dɔn adamaden bɛ mɛnni kɛ ni tulo ye cogo min na n'i donna science la minnu ka spécial y'o ye u y'o kɛcogo fɔ hakada adamaden bɛ yeli kɛ cogo min na minnu ka spécial ye o ye olu y'o kɛcogo fɔ i bɛ yeli kɛ tan de i bɛ mɛnni kɛ tan de bon appareil min yɛrɛ bɛ yen ni Ala y'o kɛ gundo ye n'i bɛ fɛn ninnu kɛ n'o tiɲɛna dɔrɔn o y'a bannen mais Ala ta bɛ kɛ cogo di mɔgɔ tɛ ɲɛ dɔw la Ala bɛ kuma cogo di Ala yɛrɛ jati bɛ cogo di mɔgɔ tɛ cogo dɔw la o Abu Hanifa kelen mulhidɔnnaw y'a ɲininka ko Abu Hanifa ko Ala bɛ cogo di a farakurulama de wa walima a nɛgɛlama de wa a jilama de wa a gazilama de wa ko Ala bɛ cogo di a ko mɔgɔ tɛ Ala cogo dɔn a k'aw ma ko yali aw delila ka nin bɔtɔla ye wa a delila ka sigi mɔgɔ dɔ kɔrɔ a nin minɛ bɔ ko awɔ ko a nin bɔra kɔni a ko k'a nin bɔra aw dalen b'a la kɔni ko nin bɛ an dalen b'a la ko nin bɛ cogo di o ko anw tɛ nin cogo dɔn nin bɛ cogo min na anw tɛ ɲɛ foyi dɔ la an kɔni b'a dɔn k'a fɔ a bɛ yen ko nin ye Ala ka danfɛn de n'aw ma se k'o cogo dɔn o kuma Ala don o kuma danfɛn caman de bɛ yen maa tɛ fɛn min yɛrɛ cogo dɔn o misaliya ye nin ye yas'alunaka ani ruhu Muhamadu b'i ɲininka nin na nin yɛrɛ bɛ cogo di dɛ qul ruhu min amri rabbi har sini ɲɛma sɔrɔ nin na a bɛ cogo min na kuma caman fɔra dɔw ko joli lo dɔw ka dɔn ta kuma caman fɔra nin si tɛ nin ye fɛn min ye Ala de b'a dɔn har sini ɲɛma sɔrɔ a la o kuma u ye danfɛn ye ɲɛma sɔrɔ la jango Ala naam wala yuhitul mutafakkiruna ako miiribaw tɛ lamelekeli kɛ bi amrihi ni Ala ka ko ye k'a fɔ k'i miiri ka Ala ka ko dɔn ka s'a dan na ayi i bɛ miiri ka miiri k'i bɛ Ala yɛrɛ bɛ cogo di i tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ a la i bɛ miiri f'i bɔ don fu la miiri tɛ Ala sɔrɔ miiri t'a sɔrɔ ya'tabirul mutafakkiruna mais miiribaw kɔni bɛ taasi bi ayatihi ni Ala o bɛ kabako o bɛ taasi bi ayatihi ni Ala ka kabako ye Ala ye fɛn minnu da alkawn a bɛ se ka taasi ni o kɔnɔ wa n'i bɛ fɛ ka Ala yɛrɛ dɔn i bɛ Ala dɔn ni o de ye afala yanzuruna ila libili kayfa khulqat o ɲɛ tɛ ɲaamɛ la dara cogo di wa ila samai kayfa rufi'at sangulu dara cogo di o t'o lajɛ a kɔrɔta la cogo di wa ila aljibali kayfa nusibat kulu wa ila al-ardi kayfa sutihat dugukolo nujum dolew tile kalo fiɲɛw o kuma o ye Ala ka kabako ye n'i y'olu de ye i bɛ Ala ye a kɔrɔ i b'a ye ni dusukun ye a tɛ ye ni ɲɛ ye o kuma n'i bɛ fɛ ka taasi ka Ala ɲini ka Ala dɔn i bɛ Ala ka kabako de lajɛ ni dusukun sera k'o ye dɔrɔn i bɛ Ala ye ni dusukun m'o de ye sa i tɛ Ala ye
wala yatafakkaruna mewtemiri fi mahiyati zatihi ala yɛrɛ jati yɛrɛ la ala jati yɛrɛ la k'a fɔ ala jati bɛ cogo di u tɛ miiri o la kuma ala a farakurulama de don wa a bɔgɔlama de don wa a gazilama de don wa kafiru y'o bɛɛ ɲininkali kɛ depuis ala kira ko ala yɛrɛ bɛ cogo di ala kira ko ma ala ko muhammadu ma qul a fɔ ma allahu ahad donc ala ye masa kelen de ye as-samad danfɛnw bɛ allahu ala as-samad ala min danfɛnw bɛ sinsin ka tagama lam yalid wa lam yulad ala ma fɛn bange fɛn ma ala bange wa foyi tɛ komi ala cogo o kuma ko yɛrɛ lafiya k'a fɔ bɛ ala ɲɛɲini a bɛ cogo min na o tɛ ɲɛ sɔrɔ la wala yuhituna u tɛ lamɛlikɛli kɛ bi shay'in ni foyi ye min ilmihi kabini ala ka dɔn na illa bima fo n'a kɛra ni fitini min ye sha'a ni ala yɛrɛ ye ayiwa o kanu o kuma ala ka dɔnni mɔgɔ tɛ ala ka dɔnni lamɛlikɛ mɔgɔ tɛ ala ka dɔnni lamɛlikɛ o kɔrɔ fɛn min bɛ ala ka dɔn na k'a fɔ k'i b'o dɔn maa si t'o dɔn ala yɛrɛ mana dɔɔni min yir'i la sa i b'o de dɔn ala yɛrɛ mana dɔɔni min yir'i la dɛ i b'o de dɔn o de la ala ko wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan ko u ma foyi di aw ma dɔn na fo fitini dɔrɔn melekaw ko alama subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana dɔnni tɛ anw na dɛ fo ni yɛrɛ ye ala dɔnniya min na o kuma ala ka dɔnni mɔgɔ tɛ lamɛlikɛli kɛ n'o ye ala yɛrɛ mana dɔnni min yir'i la i b'o de dɔn o de kama ko dogolen mɔgɔ t'a dɔn ala yɛrɛ de mana yir'i la n'i bɛ sɔrɔ k'a dɔn wasi'a kursiyuhu samawati ala ka kursiyu o ye sankolo 7 labɔ wal arda ani dugukolo kursiyu ye danfɛn ala ka danfɛn ye i n'a fɔ arshu ye ala ka danfɛn ye cogo min na kursiyu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i ye kursiyu ta k'a bila larishi la k'a bɛ komi n'i ye bɛlɛkisɛ ta k'a fili kungo kɔnɔ o kɔni tɛ ye o n'i ye kursiyu fana ta k'a bila larishi la k'o fana bɛ kɛ o cogo la o kuma ninnu bɛɛ dun bɛ sanfɛ de kursiyu arshu nin bɛɛ bɛ sanfɛ de nin bɛɛ lajɛlen bɛ sanfɛ de ma wasi'a kursiyuhu ala ka kursi ye fɛrɛli kɛ o ye labɔli kɛ as-samawati sankolo la wal arda ani dugukolo o kɔrɔ a ma koron ka b'u la wala ya'uduhu hifzuhuma u fila tangali o tɛ ala dɛsɛ o tɛ gɛlɛ ala kan k'a fɔ dugukolo tangali bɛ ala kɛɲɛ sankolo tangali bɛ ala kɛɲɛ ayi sankolo filɛ nin ye ayiwa khalaqa samawati bi ayri amadin tarawnaha ala ye sankolo da pied t'a kɔrɔ nin sankolo belebeleba den pied t'a kɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kuma Allah nin bɛɛ lajɛlen bɛ ala ka mara kɔnɔ u tangali tɛ ala sugu la u tangali tɛ ala a tɛ gɛlɛ Allah subhanahu wa ta'ala kan wa huwa al-aliyyu alladhi masakortale al-azimu alladhi masabai al-alimu alladhi donibai abe fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn foyi tɛ bɔ ala ka dɔnni kɔnɔ ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn fɛn dogolen ani fɛn kɛnɛkanta ala b'a bɛɛ dɔn al-khabiru ala de ye dugulen khabiru de ye min bɛ fɛn bɛɛ dɔn khabir ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn fɛn fɛn bɛ ka kɛ i y'a kɛ gundo la wa i y'a kɛ bange la wa i y'a kɛ su fɛ wa i y'a kɛ tile fɛ wa i y'a fɔ i kɔnɔ wa hali i bɛ min fɔ i kɔnɔ i bɛ min miiri kɔnɔ walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu an de adamaden da hara a bɛ min wasuwasu i bɛ min miiri kɔnɔ ala b'a dɔn
ali mudabbiru ala de ye kow dilanba ye fɛn fɛn bɛ kɛ kawni kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ala de b'a bɛɛ lajɛlen dirige sankolo kibaruya Allahu wal mudabbir falenin fɛnw Allahu wal mudabbiru lahu adamaden da cogo adamaden bɛ da fo ka n'i na diɲɛ la ka na fɛn n'a bɛ kɛ kawni kɔnɔ Allahu wal mudabbir ala de b'a bɛɛ dilan mɛlɛkɛw bɛ bila dɔw la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ala dɛsɛra la ala ye mɛlɛkɛw dɔw bila ayiwa sanji kibaruya la ka dɔw bila fiɲɛ kibaruya la ka dɔw bila saya kibaruya la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ala dɛsɛra walima k'a fɔ bɛ ka ala dɛmɛ la ala y'o kɛ de ala bɛ k'a ka fanga de jira n'a fɔra nin mɛlɛkɛ belebeleba ninnu ko ala de b'olu commandé ala de b'olu mara ala mana f'u ka min kɛ o b'a kɛ sur place o tɛ ala sɔsɔ o tuma o b'a yira k'a fɔ ninnu ka ko bɛ masa min bolo pati o ye masaba ye dɛ nin mɛlɛkɛ camanba in donc ala bɛ k'o kɛ k'a ka fanga de yir'an na k'a ka se de yir'an na komi anw adamadenw anw bɛ kow faamu cogo min na ala yɛrɛ fana y'a ka kow fana labɛn ka kɛ o cogo ye parce que n'i y'a jateminɛ anw yɛrɛ ka adamadenya ra masakɛ i ka bonya b'i ka gouvernement de la donc ko caman bɛ yen nɔ e de ye masakɛ ye dɛ mais ni e yɛrɛ y'o kɛ bonya t'o la quoi donc i bɛ mɔgɔ de bila a la i bɛ mɔgɔ de ta k'a bila a la wala bonya de b'o bila hali n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ se k'a bɛɛ kɛ quoi i sigira jamana kɔnɔ i tɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ mustahil o tɛ se ka kɛ bon gouvernement min filɛ i bolo n'olu b'i dɛmɛ baara in na i bɛ bonya sɔrɔ ni o ye o tuma Allah subhanahu wa ta'ala walillahi al-masalu a'la ala yɛrɛ bɛ se k'a ka ko bɛɛ kɛ innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ni ala mago bɛ min na dɔrɔn a b'a fɔ kun fayakun mais ala ye mɛlɛkɛw bila ninnu na k'a ka bonya de jira an na k'a ka bonya n'a ka fanga k'a jira anw danfɛnw la u bila kun yala o dɔrɔn de n'o tɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ala mago b'u la walima ala dɛsɛlen don kalla wa hasha idan alqadiru ala de se masa ye fɛn bɛɛ lajɛlen se bɛ ala ye ni ala ma min kɛ a ma kɛ de a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a tɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen se bɛ ala ye as-sami'u mɛnnikɛla don ala bɛ fɛn bɛɛ mɛn i ye min gundo i ye min bange o al-basiru ala yeba ye min kɛra dogo la min kɛra kɛnɛ kan ala ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na al-aliyu ala de ye masa kɔrɔtalen al-kabiru ala de ye masaba ye i ka da nin bɛɛ lajɛlen na wa annahu i ka da la k'a fɔ ala fawqa arshihi a b'a ka laarisi sanfɛ al-majidi min ye laarisiba ye bizatihi n'a jati ye ala bɛ laarisi sanfɛ wa huwa mais ale ala fi kulli makanin a bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bi ilmihi n'a ka dɔnni ye ala bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn a bɛ laarisi sanfɛ cogo di mɔgɔ t'o cogo dɔn mɔgɔ yɛrɛ man ka fɔ i b'o ɲɛɲini ala kɔni ko ale bɛ laarisi sanfɛ i ka da la a bɛ laarisi sanfɛ a b'a sanfɛ cogo di anw t'o dɔn alimam malik ko alistiwa ala ko kuranɛ la ko ale kɛɲɛɲɔgɔnyali kɛ laarisi sanfɛ kɛɲɛɲɔgɔnyali kɔni kɔrɔ min b'o la arabukan na an b'o dɔn mais ala ka laɲini ye min ye anw t'o dɔn k'a fɔ yɛrɛ i b'o ɲɛɲini o ye bida ye wa k'i bɛ ɲininkali kɛ k'i b'o ɲɛɲini o ye bida ye ma ala kɔni ko ale bɛ laarisi sanfɛ an bɛ da la a banna cogo di an t'o cogo dɔn khalaqal insana ala ye adamaden da wa ya'lamu ma ala bɛ fɛn dɔn tuwaswisu bihi nafsuhu ni adamaden ni bɛ wasiwasi kɛ n'o ye i bɛ min miiri kɔnɔ adamaden bɛ fɛn min miiri kɔnɔ 24 la a ka ca dɛ ala b'a bɛɛ dɔn ala b'a bɛɛ dɔn mais a t'i minɛ n'a ye a t'i minɛ ni wasiwasi ninnu ye n'a bɔra dabara de la sa o tuma ala bɛ sɔrɔ k'i minɛ n'o ye wa huwa ala aqrabu ala ka surun ilayhi k'a tara adamaden ma
min hablil warid kateme duskun juruka duskun ko na juru o kasuru nyona de ala ka suru duskuna kateme duskuna juruka o koro ala bi ka fembe do ala bi ka fembe kalama I gundo ni bangi ala ba do wama tasqutu ako foyte bi min waraqatin kabin furabulula illa ya'lamuha fa ala ba do furabulu jeni ni yiri ba den fe mana bi yiri furabul mi mana bi a jalan wa akene wa Allah subhanahu wa ta'ala ba kalama atek ala yinama wala habatin fenkisete bi fi zulumatil ardi dugu kolo dibin fiuna wala ratbin walma fenkene wala yabisin walma fenjalante bi dukolo sanfe illa fi kitabin fonin bela jeleme kitabu kono mubinin no bangelo kuma no o lahul mahfuzi abela jelen sebenembe ola wa feve sebenembe ola ala bodo ala bado abeke wati mina abeke yoro mina abeke chugo mina Allah subhanahu wa ta'ala ba bela jelen kalama parce que feve be lahul awa mahfuzu konnala o bela jelen be ala kan doni kono ala ya latige de kasoro ka fo kalmu ka sebe uktub maqadir al ashiya na foyte bo ala ka doni kono la ya'zubu anhu mithqalu zarra tebo ala ka doni kono istawa ala kenyonyalike ala al arshi la resi sanfe wahtawa ala la milikilike ala al mulki fanga sanfe ala kelim pewde ta ka fanga ani mo jete ani ma shije ta ka fanga fen fe be kawni ngono nyina me ngono abeljile ala de tay ani ma majje kadla malik kelim pewde tato wode kama ale fana kelim pewdi batuka kan wala hul asmaul at-tawu bi alay al-husna nu yatqu mawni ala tawu kacha ala tawu kacha bi konontonu konomba konontombe ala ni mo minyo odursi kibe do arjana ko na fa ala kira fo chomina sallallahu alaihi wasallam mi akorote ka fo ko ala tawu belajile bi konontoni ay bi konontoni tomana ni mam yo dursi ibe do arjana mais o doronte ala toy don ba do yi ala to bi kononto wore tomo ka farnyo kan minte bi kononto doni kono kuma har ni yalla ci ar-rabb o ala to di ar-rabb masa dali masa ar-rabb te bi kononto en kono asma'ullahu al-husna mimbe donendo o te o kono ma korota ka fuko ala tobe na wasifatu anim ma'ankutu al-ula nu e ma'ankutu korota lunya ma'ankutu korota lumbe alai lam yazal ala mawli bi jami'i sifatihi abeni akam ma'ankutu belajileye okuma ala na akam ma'ankutu be nyuana ala ire azali yo chugumna ala ire galeganke chugumna damlete akak ala ire la chugumna akam ma'ankutu fana damlete ala ka doni damnete ala galegan kedo ka fo ko ala ka doni damnane wati de la walima ala ka yeli damnane wati de la walima ala ka menin damnane wati de la ayre galegan ke chugo mina kam ma kutub bela jile galegan ke te wa asma'ihi anatuqo ta'ala ala ka sekoro talindo an takuna sifatuhu akam ma kutu kake makhluqatan danfeni ala ka sin uma ala irete danfe chugo mina akam ma kutu te danfeni wasma'uhu ala kortalendo atoko kake muhdathatan fen sentilenye ka fo ala toko kundi toko nunu nana dalare ayi ala na kam ma kutu be nyona gale ala na toko be nyona gale damneta rela chugo mina damneta kam ma kutu na ka toko dati kallama Musa ala kumana Musa fe bi kalamihi naka kumaye allazi kuma mi huwa sifatu zatihi ni uye ala jati ma'kutu doye la khalqun ala ka kumate danfenye min khalqihi kabna ka danfewna kumaye ala ka ma'kutu doye kumaye ala ka ma'kutu doye ala be kuma ala be kuma
abe kuma cogo di an to de cogo do har Musa yɛrɛ ala kuma na Musa min fɛ Musa ɲiningara ala ka kuma cogo la a ma se k'a ɲɛfɔ ala kɔni bɛ kuma fɛ a b'a mɛn mais k'a fɔ ala ka kuma bɛ tan anw ka kuma ye lettre de bɛ fara fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka kɛ o mankan bɛ bɔ ala ka kuma tɛ ten ala kɔni bɛ kuma ala bɛ kuma nɛn tɛ k'a fɔ fana ko harifu fara faralen don ɲɔgɔn kan o tɛ arabukan tɛ bamanankan tɛ fulakan tɛ mɔsikan tɛ faransɛ tɛ anglais tɛ ni si tɛ ala ka kumakan ye ala kɔni bɛ kuma a bɛ kuma cogo min na sa anw t'o dɔn nka ala ka kumakan tɛ danfɛn ye komi dɔw ko ala tɛ kuma k'a bɛ mɛn i n'a fɔ o de kama ko kuranɛ ye danfɛn i n'a fɔ mu'tazilaw olu ko ala ka kumakan ye danfɛn de ye o de kama ko kuranɛ ye danfɛn ye bon a waati la silamɛw ye jarabi caman caman sɔrɔ a la i n'a fɔ Ahmad ibn Hanbal u y'o don kaso la k'a gosi ko fo a k'a fɔ kuranɛ ye danfɛn ye watajalla ala ye a ka nɔɔrɔ bange lili jabali kulu ye ayiwa fasara kulu labana dakkan ayiwa fɛn silen ye nabilahi Musa a y'a ɲini ala fɛ k'ale bɛ fɛ ka ala ye parce que ani ala bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ a ye ja min sɔrɔ la a bɛ fɛ a ka ala ye dɔ ka fara a ka ja kan ala ko Musa i filɛ lahala min na i labɛnnen tɛ k'a fɔ k'i bɛ ne ye i tɛ se ka ne ye sisan i tɛ se ka ne ye i labɛnnen tɛ i bɛ da cogo min na sisan i tɛ se ka ne ye mais n bɛna n ka nɔɔrɔ dɔ yira kulu la i bɛ kulu in filɛ n'a kura kulu la o kɔrɔ i bɛ se ka ɲɛ n'a ma ko kulu la o kɔrɔ i tɛ se ka ɲɛ ala y'a ka nɔɔrɔ bange a ka kulu ye kulu o yɔrɔ bɛɛ pati a kɛra ni komi a yelenna o yɔrɔ bɛɛ Musa kirinna donc o tuma ala bɛ se ka ye mais yan tɛ ala bɛ se ka ye mais adamaden bɛ forme min na i bɛ da cogo min na ala tɛ se ka ye ka i to cogo la mais lahara don na muminɛw bɛ ala ye o sabatilen don komi jama dɔ sɔrɔla silamɛw la komi mu'tazilaw olu ko ala tɛ ye olu ko ala tɛ ye ala bɛ ye ala bɛ ye naam fasara kulu labana dakkan shinfɛn ye min jalalihi ala ka bonya kosɔn ala ka bonya ma ko ala kulu ashira wa anna alqur'ana ani kadda ala ka fo qur'ana kalam allah qur'ana min ala ka kuma kanye laysa bi makhluqin dan fente fayabira jango ana halaki donc bi mana ka aka silatunu qur'ana te fenye ka fo ka be silatunu ka be halaki ay wala sifatan ma ankutu fanate li makhluqin dan fenye fayam fada janko anaba dan fen de naka ma ankutu be ba o kuma femin te ba o fana ka ma ankutu te ba Allah subhanahu wa ta'ala de te ba qur'ana ya ka ma ko haka kuma yi alaka ma ankutu doy o kuma alaka ma ankutu te ba ina fayda te ban jugumna o kuma wajibi do silame ka danna wali imanu ani limanaya o wajibi ye bil qadari nil latigaye khairihi latiga nyuma wa sharrihi ana jugma ikadda ufanala ikadda la ka fo fenfe kera kawni kono Allah subhanahu wa ta'ala ya latige huluwihi min kadi wa murrihi ani min ka kuna min kadi wa min mandi wa abela jilenya ala latige de wa kullu zalika o bela jile qad qaddarahu Allah subhanahu wa ta'ala ya latige rabbuna ala mi aw mai ala de fem bela jile latige ahera ani otana ikadda ula
wa maqadirul umuri ako ko hake ko walma ko latigo biyadihi abi ala de bulo ko bela jilembe ala de bulo ate ma bulo wa masdaruha adamine an qada'ihi aywa ani alaba wa masdaruha adamine an qada'ihi abela jilembe ken ala kan latigade foyte mo bulo foyte mo bulo bela jilembe Allah subhanahu wa ta'ala de bulo alima kulla shay'in ala fem bela jilendo qabla kaunihi ka kwakeniye fajara o koyimbolla ala qadrihi ala kallatigedika walima fajara bulla ala qadrihi a hakeka ala latika bike chugumna qadri way hake nakira qadar way latige ma ala fem bedo yana kake wa ala latika bike hake mina bike chugumna re abike telefana la yakunu qawlun aku kuma teke min ibadihi kabin alaka jona wala amalun barateke kabin alaka jona illa wa qad qadahu fu alayhi ulatiye dan fion jon ube bara minke ube kuma min fo ala de ya beleje latiye me korote ka fo ko ala be mo jako ya ki karaba ala kuta la karaba kabla ala sosola la mais ala de kon yi fem bela jile latike na'am wa sabaqa ilmuhu ala ka donin kona bihi ni oye ala ba donga koro yani ka ke yani ka fo ala ya'lamu man ala te mogodo khalaqana yuda wa huwa al-latifu ala de hine nogma masay al khabiru ala de dugude ala de be fem bela jelendo okuma o bisaka ke ko ala feminda ko be kodoke ko ala to do walma ko be kodoke ko ti ala kal lanyine o koro de ya bisaka kodoke min da ala sema koy do na for ala fem bela jelen lanyini ala fem bela jelen kanu akoro e odi akoro ta ka fu ko ala be fem bela jelen fe mba fe animba nyalla yin utekelinyi kafiri ka kafiriya ala ya lanyini mi ala te kafiriya fe lanyinin kore jumenye okuma ni akuma ala jakun te kafiriya parce que na makete nro na ya soro kafiri ka kafiriya ala ma lanyini o kore sisa ibse ki yere ke kafiri ala sondala ajar ala yo ma jala ibse ki yere ke kafiri okuma o koro de yesisa feno be no oti ala feno be ala ka marafeuna ala sema kotoyi donc akore ode kama fen fa kera miye nyuma miye jugma ala ala nyini ajar ala ida make ajar ala ida ka ke na ma jala take no korda ka foko ala bi jugma fe ala ka afam tuko nyumandi amma yudillu man ala be mogola fili yasha'u no ka fili aja fayakhuzulhu abu lammaluya bi'adlihi naka tleni ala timma antonyo parce que ala ye nyuma ya sirabli ra koro ka juma siriblo ka hakili dima ifse ka nyuma ni juma doni minya ala hakili dima yere de be tasira mi mana jeye yere de bota okma ala mi tonyo wa yahdi man ala bi muwakanda yasha'u nayo ka kanda kanu fayuwaffiquhu abo ben sawabama bi fadlihi naka fasmanti ay ikache yateda ala mania ibla nyuma siraka kibla silamia siraka ikache yate ala kan nyamadiru fa kullun kelon kele muyassarun wayenno ya fenye bi taysirihi ni ala kan noyaye ila ma katra femma sabaqa ni okona min ilmihi kabin alaka donna wa qadarihi anaka latige alay min latige alay min do kasoro ka latige ka fo ibi ke oye okuma usira de benu isa
min shaqiyin kabinu kunango aw sa'idin wal makunandi ikira kunango isawa ikira kunandi sawa ala ba don ala ya don depuis gale gale ka soro ka latike o kuma ibo sira de tasa arjana kono de arjana barabe noyale jahannama kono de jahannama kono barabe noyale bela jilembe bla itaka mayna fa ala kira yira fu chukuna fa kullun muyassarun lima khulqa lahu bela jilem yen noya fenye katara femma idara min kama mambe Allah subhanahu wa ta'ala tili ala kan ke jonkuna ndiwe ala kan be sababa mambe bitablano ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili alaka an sabati limanaka alaka an sabati limanaka ya rabbi alaka labanya alaka an hamna ko noya ya rabbi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim babu ma kinhum babunga tantiqu bil alsinatu nenun go sirati kenga wa ta'taqiduhu al-af'idatu sundumungo kenta hunu min wajibi umuri diyanati gili dinan fi wajibnuwa min dhalika al-imanu liman ka'ungo gilikenga bil qalbi tissundumenga wa nutqu arsihi bil lisanati nenenga anna allaha nanti allah wahidun ilahun wahidun kama banan la ilaha ghayruhu kama suntano allah halle ولا شبيه له قبن جندايا ولا نظير له مينتايا ولا ولد له لمنتا مغا ولا والد له سرنندايا ولا صاحبة له يقينتا مغا لا شريك له كبلمنتايا ليس ابتداء الجبنتا لأوليته أهنا غنكاغونا ولا انقضاء نيميقنتا لآخريته ألا غرغنكاغونا لا يبلغ الواصفون معنكتون دانون تكيني كون حصفته أم معنكتون حقيقانا أم معنكتون ميميه سيرين تكين يعطو ولا يحيط المتفكرون ميرانون تغورون كتني بأمره تي الله هنا يعتبر المتفكرون ميرانون متغسني بآياته تي الله كبكونونا ولا يتفكرون من دم ميرني في ماهية ذاته أجاتي من حقيقة أنت أجاتي مقامه ولا يحيطون إن تقولون كتني بشيء انتهوه من علمه قل ألا تعونا إلا بما ما كنتي هم بشاء الله يمغرك ينقل إنا كنتو وسع كرسيه السماوات ألا كرسيه كنك منبقى والأرض أرميه ولا يؤوده حفظهما إهلي تنغندنت الله شغلنا وهو العلي الله نتنغ ورغنتنغ العليم العظيم أي نتنغ قورنا العالم توانا يني الخبير دبلما يني المدبر الله ندبرنانا أي نهيسو هكذا أي نهيسو دبر القدير سنتم كنيني السميع تنغ مكان يني البصير نلاناني العلي تنغ وركين تيني الكبير تنغ قوريني وأنه أن سغينا الله فوق عرشه أو إلا عرشين كما المجيد كان للعرش قوريكي بذاته تيجاتنا وهو أكي الله في كل مكان أو نقنص بعلمه تيتوعنا خلق الإنسان على أرمر من تقه ويعلم ما أوهنت توسوس نفسه أن يمكنه وشينا به تكنا وهو أقرب ألا تنتا إليه صندوم آدم رمنا من حبل الوريد دينا صندوم من كتنا وما تسقط هو وندقن من ورقة جلد دريا إلا يعلمها ما كانت الله كنتو ولا حبة هونشن تقن في ظلمات الأرض مينبتا بنوندي ولا رطب هو قين تقن ولا يابس هو كان تقن إلا في كتاب ما كانت السوق كتاب دي مبين الكم بانغانتغالي
istawa alra nyurangali mawnya ala al-arshi la risi kamma wahtawa alra gorun katenya ala mulki fankan kamma awura abbane yani qalini fankan wala hul asma'ul husna tughsir wa alra was-sifatul ula arma an kutu wurgunto lam yazal alla magri bi jami'i sifatihi awuti ma an kutunun suko mandenga wa asma'ihi ari tokono ay men ganni gan kiyam gobe a tokono na ma an kutun de ganni kiyam ke mawali ta'ala alla kallanga an wurginta an takuna sifatuhu amma an kutunun nanya makhluqatan tagahoya wa asma'uhu aru attokono nanya muhdathatan husintinta ya nanti mai wannan kaso alla wurginta kenda kallama Musa alla sihiru Musa bate bi kalamihi ti iddigamenga alladhi digameke be huwa sifatu zatihi ajati ma kutun yen ken digame koy la khalqun digameke ti tagahoya min khalqihi gilli ataka honwa wa tajalla alla bange ti noronga lil jabali girenda kan jabal tursina fasara gireke lagari dakkani yinci hoya min jalalihi alla kallanka kun saura wa anna alqur'ana anna sagayna alqur'ana kalam allah qur'ana begana alla digamea laysa bi makhluqin tagahohe fayabida janko anna halaki ana silatun wala sifatan ma'kutuka hi li makhluqin tagahora fayam fada janko ananyeme wal imanu lakutun wajibiyyi بالقدر تلتي لمن كوني واجب بالقدر تلكتما خيره لكتم بخير ما وشره أراه بري حلوه أهل لنه ومره أراه قاقتي أن سغي ننتي ألا يانا لكتو وكل ذلك كنسو كومنتي قد قدره الله ألا يانا لكتو ربنا ألا بيغن أكمنا ومقادير الأمور هينو لكتو بيده أو ألمه سنة ألمه ومصدرها أرو أجفرا عن قضائه السنينة ألا لكتين أجفين ألا كريمغو السنينة ألا لكتين علم كل شيء ألا رهنسته قبل كونه ناسامان ينكانه فجرى هوكي ورنو على قدره حقين كماتي ألا لكتما لا يكون قول سهندا ينا من عباده جل على كمونا ولا عمل أرجو قل قنتا جل ينا جل على كمونا إلا وقد قضاه ما كانت على لكتو وسبق به علمه أتوغن سامتايا على راتونا لكتو كتاغو ينا ألا يعلم من يلي ألا انتسرتو خلق كركنتك وهو اللطيف أكيني هن مغبوان تنكنا على خبير أياني دبلمنا أو هنسوتو يضل من الله وسر السنكندني يشاء أجر كن سنكين قدو فيخذله أو كن يعبدني بعدله تي إتلون تعون أمانتنا ويهدي من أو يمن كندنا يشاء أجر كن دين قدو فيوفقه أو كن يمدني سوابا بفضله تي إفس من تعون أن يوعوه فكل نباني بسو ميسر نهني بتيسيره تي ألا نهننا إلى ما تكتهنا سبق كنغا سامي من علمه جل ألا توعونا وقدره أرى لكتو من شقي جل جرمجي أو سعيد والمولى لنته كسوكو منتنيا ألا توعون غيري سوكو منتنيا ألا توعون غيري ألا رى لكتوقا الرجل من صوابه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.